Nin bɛ wele cogo di an ka kan na? N b'a fɔ k'i ni sɛnɛ, n b'a fɔ di kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ kan. Casque, nin ye casque de ye mun bɛ don kun na ka kun tanga bilandɔ ma, bilandɔ juguw kɔlɔlɔ ma. A bɛ don ka ko caman kɛ n'a ye. Ale bɛ ka kun de matanga, bari kun ka fɛgɛn, ko gɛlɛman tɛ kun ale la. Ale kɛlen don, ale ladalen don o tangali la de kama. O don ale bɛ fɔ an ka kan na de, a welecogo ɲuman na, ko gongoro. A bɛ ten nin, ale de ye kun matangalila ye. A bɛ kun matanga ka a bɛn ka kɛ gongoro. Ɔ, o de ale tɔgɔ ye an ka manden foroba kan na. O rɔ, ne nin diyara i ye, i bɛ se ka k'a fɛ ani k'a lajɛnsɛn. An b'a fɔ o la ko k'an bɛn ɲɛfɔli wɛrɛ kɛnɛ kan.